Radio Sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sanga kelen o tana gosira an fɛ yan o waati kelen kanbagaw filɛ ni Yakuba Sano ka monturu la Jangorondukaw fɛ o waati kelen kanbagaw filɛ ni Lasinɛ Kone ale ka monturu ba la Fanjama o waati kelen kanbagaw o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ i n'a fɔ Zegwa ale ye dɛmɛba jɛkulu sɔrɔ min bɛna Zegwa kaw dɛmɛ diko la tun o satikɛ la kunungo kun bɛ dugutigiso la o fana ye bataki bila ka na a lase an ma yan komanda ale ni General Musa Jawara ye kupu min da a kuncɛra kunu kuncɛli kɛnɛ kan Zegwakaw kun bɛ a kɛnɛ kan walasa ka kɛ seere lajala caman o kɛra kunungo balontan terrain na fo kana laban ɲɔsi mansin kelen o kɛra o dira Bɛnkari numéro 2 o ma biba togo la ale ka tɔndenw ma Mokhtar Wan Mali premier a ye maa ba dɔ simila kunungo Italikaw ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ Itali kɔnɔko jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma ani Kanadakaw ka lasigiden olu nana ka na kumaɲɔgɔnya kɛ ni Mokhtar Wan ye Mali premier ministre a kun kan ka na sini kalo ni tile 11 ka taa tile 12 la a kun kan ka na Sikaso an b'a ladɔnniya k'a fɔ a bɔra a ma laban in na ninnu ka fara kibaruya tɔ kan an ka sɔgɔmada in na donkuwari filɛ a dun bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sibe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ Zegwa o laban bɛna di bundo wɛrɛ sɔrɔ o siratigɛ la jɛkulu min nana o baaraw waleyali kama olu dugutigilakaw kumana kunungo dugutigilakaw o ye communiqué bila ka na radio sow la ka a yira k'a fɔ n'a a nana kɛ k'a fɔ o ye maa min y'o ka soforokun na walima o ka forow la terrain sumanaw tɛ foro sumanaw tɛ u bɛ ji ɲini de la Zegwa walasa an bɛ se ka ji la k'i ka sɔrɔ cogo min o siratigɛ la o bɛna yaala min kɛ o bɛna tile dama bɔ ɲɔgɔn kɛ a yaala la wa o bɛna yaala min kɛ fana n'u sera yɔrɔ min na o bɛ sɔn ka marque bila o yɔrɔ kofɔlenw la a bɛ se ka kɛ peinture ye walima a bɛ se ka kɛ misali ye o ko wɛrɛ ɲinina tɛ o bɛ ji ɲini de la o siratigɛ la dugutigilakaw ko n'a a nana ye k'a fɔ o ye maa min y'u ka foro la ayi n'a ɲɔgɔnna maajugu wɛrɛw tɛ o bɛ kana ji ɲini an fɛ yan o la k'u bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ walasa jiko min n'a a kɛlen bɛ ka Zegwakaw hami o bɛ se ka kɛ cogo min na ni nɔgɔya bɛ se ka don a la jɛkulu dɔw nana ni o hakilina ye kunu o ni SOMAGEF o ɲɛma olu tun bɛ nin taama in na kunungo ntolaci min kɛra Zegwa ni Barça o ye se sɔrɔ AS commune kan 1 ani Kanangolo nin bolodara a mɛnna komi ni a b'a dɔn kɔrɔ an y'o lase maaw ma o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunu o ni o kun kelen bɛ ka a laban balontanw bila sen kan o wele tun sera maa caman ma lettre dira dɔw ma olu kɔni ma ye nka a kɛra kɛcogo min na Ala barika la an bɛ Ala tanu n'a ye baasi foyi ma bɔ an tolaci la wa an hakili tun bɛ jama min na o bɔra fana kana kɛ seere ye kunungo Zegwa balontan terrain na siratigɛ la Bamananjala Ala y'a se kɛ fɛn minnu ye n'o tun ye mayow ye k'o di denmisɛnninw ma n'a kɛra ka layiru di k'a fɔ dugu o dugu n'o bɛ an fɛ yan Zegwa commune kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen kelen kelen bɛɛ bɛ mayo kelen kelen sɔrɔ i kɛra ale fɛ o i ma kɛ ale fɛ o ale b'a di ka da kan an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o siratigɛ la a y'a jira minnu ma mayo sɔrɔ fɔlɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ mayo sɔrɔ kelen kelen ni Ala ma ko wɛrɛ k'ale nin na kunu Pandemakaw olu ka mayo duruma maa min fɛ o kɛra Elhaji Musa Kulubali ye
katolonikaw olu ka mayo duru ma maa min fɛ o kɛra Yakuba Sanogo ye Jangolondugu. Nasulo maa min ye o mayo di o kɛra Asako président Lassana Kone ale y'o di Nasulokaw ma. Fɛn min n'o ye ɲɔsi manzi min dira Bɛnkadi numéro 2 ni a kɛra tirage au sort de ye ka na laban n'i ko k'i bɛɛ lajɛlen bɛ sigi nin ko kunna n'aw ma kunnaja aw ti tila la. Hakilina jiginna ni ɲɔsi manzi ninnu nana ni fɛn minnu y'an fɛ yan banabagatɔ lalan li komana ye o den 10 ɲɔgɔn bila ka na an fɛ yan waati tɛmɛn'o la. O den 10 in de tilara Asako Zegwa, Asako Fanijama, Asako Katɛlɛ. Lassana Kone ale y'a seere o siratigɛ la o mansi minnu tun bɛ yen ale n'a sɔrɔ a mɛnna a di don de tun b'a se wa sugantila y'a ja k'a fɔ a dira maa min ma o ye Bɛnkadi numéro 2 Biba tɔgɔ la. Dɔw bɛ yen ka da ka dɔ bɛ an bolokɔrɔ halisa ni Ala ma ko kɛ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min ni Ala sɔnna ma tɔnkulu caman fara-faralen ɲɔgɔn kan olu caman kan ka ɲɔsi mansin sɔrɔ an ka commune kɔnɔna na yan. N m'a fɔ Zegwa n ko Zegwa commune kɔnɔna na yan. O la ni Ala ma ko kɛ dugusenw ni Ala ye min garisɛgɛ k'a la a y'a fɔ cogo min na caman bɛ sɔn ka ɲɔsi mansin sɔrɔ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin dongo minnu kɛra kunun a nana laban tolati min ma ni se dira Barsa ma. Barsa ale ye wasa don AS commune na kelen ani Kalangolo. O ntola ci sen fɛ Sikasokaw olu tun ye maa bila ka na kunun. Bamakɔkaw tun ye maa bila ka na kunun Fizi Mali tɔgɔ la jɛkulu min yɛrɛ sigilen bɛ sɔrɔsiw senkɔrɔma dondonni kama. O bɛɛ lajɛlen nana kɛ sinisere ye kunun ni maa min bɛ Zegwa kunnafoni kɛnɛ kan groupe kan kelen o y'a bila Facebook ale ni groupe sanfɛ. A kɛra bonyaba ye Bamakɔkaw yɛrɛ ma ni ɲɛmaa minnu ni a ci sera o ma a diyara u ye kosɛbɛ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ olu la seli o ntolaciba kun cɛra kunun Zegwa yan. Nin cɛla in a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo labɛn nasiraw la o ye Yakuba Dunbiya ye ni ale yɛrɛ ye balontannaw ka ɲɛmaa ye ani jala k'a farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kanu kalifalen bɛ maa min na o ye Yakuba Dunbiya ye. Arabalo ka dugu jɛ kunungo alamisa la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kiiritigɛ min kɛra cour d'assises la Bamakɔ olu ye sira di Bakari Togola ma. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Bakari Togola sera ka so kolen dɔɔni. Tuma min na n'a sera ka so o yɛrɛ ka kuma la a ye maa fɔlɔ min wele o kɛra an yɛrɛ denmuso Maramu Jalo n'an b'a fɔ ma ko Maramu Deni. A dɔw y'o wele joona k'a fɔ ko Ala barika la bi ko o facɛ bɔra kaso la. Musaka min tun kan ka bi o ye caman bɔ a la a ye dɔ sara nka an bɛ waati min na komi sisan tuma min na n'a bɔra nin gɛlɛya in na o teliyala o ye maa damadɔ wele minnu n'o dɔ bɛ tali kɛ kɔmandajala la ka foli kɛ u bɛɛ lajɛlen na maa ma ni e de y'u dɛmɛ ka nin ko in nɔgɔya an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ye foli k'a bɛɛ lajɛlen na Mali kibaruyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mokhtar Wan a ye maaba dɔ simila kunun n'o bɛ tali kɛ Kanadakaw ka lasigiden ani Kɛɲɛba mara la sanubɔyɔrɔ dɔ bɛna dayɛlɛ yen tun o b'a fɔ o bɛ de gɔlilu ko o ɲɛmaaba olu de tun bɛ taama la kunungo ka na Mokhtar Wan fɛ yan a dun ye simila o y'o fɛla fa ye hali n'a sɔrɔ kunnafonilaw ma ko sababa sɔrɔ a kan nka o kɔni nana ka na o hakilinaw di Mokhtar Wan ma o bɔlen kɔ Italikaw ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ Itali kɔnɔkow ani jamana wɛrɛ kɔnɔkow ɲɛnabɔli ma ale fana ye laseli kɛ kunungo ka taama ka taa se Mokhtar Wan fɛ yen nɔ o ye kuma Itali yɛrɛ taabolo min b'a la bi ka ɲɛsin Mali bere bi Sikasokaw fɛ yen nka a nana ye k'a fɔ coronavirus a ɲɔɲalen don kosɛbɛ bi ko o kɛra sababu ye nali tun kan ka kɛ bi
u ye nali bɔ a dɔgɔ kɔrɔ k'a bila waati wɛrɛ la n'o tɛ Moktar Wane a kun ye ko min boloda nin ko in na o y'a ye k'a fɔ n'a taara Sikaso a ka ca Ala fɛ a kun bɛ se an fɛ yan Kajolo walasa kɔɔri bɔ usine bɛ an fɛ yan Kajolo k'i ɲɛ d'a kan ko minnu bɛ k'a jɛ ani maaw bɛ se ka lafaamuya cogo min na u ka se ka taa kɔɔri sɛnɛ la a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o ko ni fɛɛrɛ tun tigɛlen don n'a tun bɔra CMDT la yan a tun bɛna taa Sikaso CMDT damadama bɛ yen ka t'i ɲɛ da olu fana kan sani régionalisation ka kɛ nin cogo in na Sikaso mara ko n'a y'a sɔrɔ Mali bɛɛ lajɛlen tun bɛ tɔni ba kɛmɛ saba bɔ ɲɔgɔn bɔ kɔɔri la ko Kajolo mara dɔrɔn o tun bɛ tɔni ba kɛmɛ saba ani tɔni ba 52 ko o tun b'o bɔ n'i y'o da kɛmɛ sarada o ye 43 ani murumuru dɔɔni kuma in lasera maa min fɛ o ye Abilaye Jara ye Abilaye Jara ale ye kɔɔrisɛnɛlaw ka ɲɛmaaba ye Sikasokaw fɛ ale de ye nin kunnafoni di o y'a sɔrɔ fɛn min n'o ye Yaya Bamba ne ale yɛrɛ ye Sikaso président de l'Assemblée régionale de Sikaso ye ale y'a ja k'a fɔ ko Moktar Wane ka nali min tun ka da kan kuma nin fɔra bi kunungo su fɛ o y'a sɔrɔ nali ma bɔ a ma fɔlɔ Yaya kɔni y'a ja k'a fɔ kɔɔri sɛnɛ bɛ jɔyɔrɔ min na ko a nafa ka bon Sikaso mara kan ka tɛmɛ yɔrɔ caman kan ka da kan ni kɔɔri ma sɛnɛ yɔrɔ tɔw la olu bɛ julaya ni ko wɛrɛ k'u sen fɛ ko nka ko an fɛ yan Sikaso k'a lamɔnen bɛ fɛn min ma o ye sɛnɛ de ye wa ko ɲɛ tun bɛ ɲini ka sɔrɔ a la ka da kɔɔri sɛnɛ yɛrɛ kɔni kan ko nka min bɔla a ma tan a mana dɔn k'a fɔ k'o kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin Sikasokaw ma Abubakar Bagayɔgɔ ni ale yɛrɛ ye Sikaso gouverneur ye bi ale kɔni tun ye foli kɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati k'a bila ka Moktar Wane kɔnɔ kɔrɔbarikaw fɛ yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kiri min bɛ sen na Côte d'Ivoire ni doko ye mars kalo tile 28 mars kalo tile 29 san 2011 2011 ko fagali fanba kɛra o donko fɔlɔ in de la wa Amade Wereme jalakili min b'ale nɔfɛ bi k'a fɔ ko doko ye fagaliba in ko n'a y'a sɔrɔ tigi min b'a la ko a tigi jɔnjɔn o ye Amade Wereme o Amade Wereme an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ale ka kiri tun bɛ sen na kunungo Abidjan kiiritigɛbolo tigilamɔgɔw ye jalaki ta ka ɲɛsin a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la seereya dɔ bɔra kunu muso dɔ ale y'a seereya jɔ k'a fɔ ale yɛrɛ ɲɛ de ye Amade Wereme ye fagaliba min kɛra doko ye 2011 mars kalo tile 28 ko n'a y'a sɔrɔ tigi bɛ fagaliba in na ko Amade Wereme don Amade Wereme ko nin bɛɛ lajɛlen n'a taw ta ale ka invitation ale bɔra Abidjan ale tun bɛ yɔrɔ min na o ye palais ye ale bɔra palais la ka taa doko ye k'o kɛra masikalo o tile 30 ko nka fagaliba in kɛra masikalo tile 28 ka taa masikalo tile 29 na yali maaw bɛna fɔ cogo jumɛn ko ale Amade Wereme ko fagalikɛla tigi wɛrɛ t'a la ale kɔ k'o kɔni o ye kalonba ye min bɛ ka da ale la diɲɛma ɲɛna a ko nin tɛ baasi ye n'o tɛ maa damadɔ bɛ k'o kɛlen bɛ ka olu to yen o y'a sɔrɔ ko n'a sɔrɔ maa kɔni kan k'a bila a ko ɲɛ minnu ye fagali kɛ doko ye o dɔ ye Amadu Kulubali Kulu o ye fagali min kɛ ko barika ka bon o kun kan ka k'ale seere ye bi ka da kan k'ale taara olu de sɔrɔ doko ye ani Abdulaye Fofana olu bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔsiw ye bi ko nka o si minɛlen tɛ olu bɛ lafiya la nka ale Amade Wereme o bɛ fɛ ka ko bɛɛ da ale kun kan nin cogo in na k'ale kɔni tɛ dɔw yɛrɛ fɔ a la fiyewu ale donna doko don min u bɛna masikalo tile 30 ma wa ko kiiritigɛbolo tigilamɔgɔw dun ko kalo tile 28 ka taa kalo tile 29 na kunungo alamisa kun y'a kiiritigɛ a don 6nan ye kɛ bɛ min kan bi Laurent Gbagbo Alibele ale ni Salbilen ka nali an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kuma kɔni gɛrɛntɛra kosɛbɛ
gɛrɛntɛ min don ko u funu nana siga ko kan tugun Ahmed Bagayogo kun y'a bila yɔrɔ min u bɛna sigi o kan tugun ni Patrick Achi ye o dun nanzara jamana ye fɛn ye adamadenya tɛ yen foyi tɛ yen Charles Blé Keita ko de ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan yɔrɔ jɔnjɔn tɛ ale bolo i n'a fɔ Laurent Gbagbo filɛ cogo min na Belgique wa maa dun tɛ bila maa kan nanzara jamana kan o la ko fo ni u seginna taama sira dɔw kan tugun ka d'a kan ko Ahmed Bagayogo ka saya o ye ko caman nɔrɔkɔ a ko la o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Laurent Gbagbo ani Charles Blé Keita nali an'u ka denbayaw ɲininkali bɛ bolo min kan yali Alassane bɛna a ka avion bila ka taa wa walima o bɛna avion transport dɔ bila ka taa nɔfɛ wa o ye ɲininkali tɔ min da nin ko kan bi ko n'o tɛ tamaki tɛ min na a kɛlen bɛ ka labɛn sabati kosɛbɛ k'a bila Laurent Gbagbo ɲɛ walasa a bɛ se k'a ka yamaruya sɔrɔ fɛn caman kan Sénégal politikimɔgɔw kɔni wulila u ka ko la tun Sidiki Kaba n'ale ye minisiri ye Sénégal jamana kan min ka baara ɲɛsinnen bɛ adamadenw ka hakɛ kɔlɔsili ma ale ye kunnafoni min di kunungo kunnafonidilaw sigila ka ko nin kunnafoni man di ale ko sɛgɛsɛgɛli bɛna bila sen kan jɛkulu dɔ bɛna sigi Sénégal min ka baara bɛna ɲɛsin sɛgɛsɛgɛli ma wulikajɔ min kɛra Ousmane Sonko ale ka minɛli min kɛra o dongo dɔw bɔnna n'u nin na ko kɛra cogo min na ko k'a woloma k'a dɔn Sidiki Kaba ale ye minisiri ye ko n'o tɛ ko ale bɛ foli se kosɛbɛ lakanabaw ma ka da kan o ye baara kɛ cogo min na ko o de ɲɛna ɲininkali bɛ wɔɔrɔ min na sisan i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na n'a fɔra k'a fɔ commission bɛ dɔ bɛna sigi ko Sidiki Kaba dun ko lakanabaa minnu tun bɛ yen k'olu ma ko kɛ kabini kiiri ma tigɛ yali ko bɛ taa fan jumɛn na ko o kana na n'u ka kekun ni Macky Sall ka kekun min ka ɲi tan ka nin ko to nin cogo in na tan min ka fisa o y'o de ye Beninkaw fɛ yen nɔ wulikajɔ kɛra kunun maa kelen bɔnna la a ni la dugu min na a bɛ kuma ko Sabe ale ni Cotonou cɛ bɛ di dɔ kilo 300 kunkanfɛn na o kun kɛlen bɛ ka barrière da ka yiriw tigɛ k'o bila siraba ka goudron kan o yiri bɔtɔ walima o barrière bɔtɔ ye o de kɛra balawu ye nin yɔrɔ kofɔli na Sabe ni maa kelen bɔnna nin na o y'a sɔrɔ ani kalafili cɛ tɔ Benin lɛrɛ 48 yali o bɛɛ bɛ wulikajɔ min kan tan n'u bɛɛ bɛ ka Patrice Talon gɛn ka bɔ fanga la a na se ka kɛ wa ɲininkali kɔni tɔ min bɛ bi an bɛ ɲɔgɔn bila yan ni ci kan min bɔra dugutigilakaw yɔrɔ la ko k'a lase Zewa dugu kɔnɔna a n'a kɛrɛfɛ quartiers ma ko fɛn min n'o ye jiɲininaw olu b'an fɛ yan bi tan u bɛna yala yɔrɔw la soforokunw la walasa fɛn min ni a nana kɛ ni ji caman kan ka sɔrɔ na ɲuman maaw bɛna u y'u ka foro la ni maa min kɛra min ye fɛn ye a ka foro la ayi a kana fɔ k'a fɔ maa jugu wɛrɛw don tɛrɛn sumanaw tɛ dugukolo sumanaw tɛ ko o bɛ jiɲini de la wa o dun bɛ jiɲini in kɛ fana u bɛna nɔ bila yɔrɔ dɔw de la o bɛna nɔ bila yɔrɔ minnu na forotigiw k'u kana sɔn ka nɔ ninnu bɔ yen u k'a to ten n'u tilala la n'a bɛna kɛ cogo min na k'a bɛna kɛ ten dugutigilakaw ko k'u bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka d'a kan k'u bɛna tile damadama kɛ nin jiɲini na an fɛ yan Zewa aw k'an bɛn bi su in na to bɛ n ka Sala Mamadu